Langana baliya koni okum konna la ira ka fo ko Mali finitugu koni ye minankuro koni soro joroso gardika na ko bambagati wale do kon tara kanyasi ulu konma Burkina muso munu kumbe no nulu kun enlevera bambagatu fe ko ulu beda jele hon segina kata ukaso Bamako kan ni bale gendarmerie ka kaso koni ye ira ka fo ko maduru koni bolla ka bo kaso la an balima wo bisimlay an ga don kibaru keneka amina ndadoni kuna fonu nun konna kunu nyafawi an kuna fol folo o be tali ke ka bla mi ye an armée Mali mawe ni ye nisondiya ko ye galansi an bela jele masabla ayira ka fo ko alamisado janvier kalo kleta aleni konotona armée Mali koni ye emina kuno soro wani no ye mina munu ere koni fanga babula kele ere koni okun konona la aywa ka kon mi ye Mali ka armée Mali ka fête nationale ye no ye 20 janvier o biworo ni flana kon donche no okumbe be ejuma ma ni mina nun koni nana kana beni okoni aywa ira ka fo ko ni mina nunu konna ku beta fo tango ni bonyo ko konna wa mina folo ko oye pangulu do ye keleke pangulu ni ale ere to ko ye sukoy 25 ye akila jigina ama ira ka fo sukoy 25 ale ere kunye keleke pangulu no onyona do kumbe malbolo ngami octobre kalo temeni ira ka fo ko ale bina ga odu konna la am se ka fo ni koni o nono blado ye ani no temena ka boyeno ani mi ye keleke avion do fana ni ale fana to ko ye Albatros L39 o fana chama kon nana ani mi ye MI8 o fana nana o bolo aywa amba ira ka fo nunu ye mina mbe nu be anga efentugu deme kosobere anga kele honi okum konona la aywa ni mina nunu kon jigina mi ye Mali koni pangulu jigoro ye senu wani kenen kan mamunu yere kumen kenen kan Sadio Camara ni ale ministre de sécurité ale ni anga transition nyamuko Assimi Goïta ani mi ye chef d'état major ale fana kume eni kenen kan aywa mi yere Sadio Camara ka kuma ye aya ka fo ko eni koni eni soja ko e kosobere ko ka nyasi Malien den bela jelema wa ko eni jagoya de ko ulukanga ni soro wa ko sabula ambe wakati mina ko bi Mali yere kon degune do wa ko ni mena ka sababu ka dobo Mali koni ga edengula wa ko sabula ulu kalikane do ko Mali be yoro mina bi ulu be Mali la kana ka bu ojugu bolo o do kumna ko ulu be ka fere bela jelenke wala sa ni bara nun be se ka ke to ga mina aywa o tamene ga be alibi la kana baliya okum konna la amba kunya fi yorosuka yorosu ayra la ka fo ko emi ye gardika mawe ko bamakati wale do kon tada ka nyasi ulu konima aywa kibara munu sira mo kunya la ule ayra na ka fo ko arabado mi kun janvier kalo kleta aleni shegi samba fla aleni mugwan saba konna la ko yorosu gardika la ko marfatigi do kon nana moto la wa ko marfagiri man bawde kon ko mubulu ko ka muguti yen kan honna aywa ko muguti le mi yen kan no mogoy ulu yere kon boraka ulu fana mugu kon ci ula o kala sababu ni marfatigi nun kon bulla aywa ko ani muguti kon okun kon na ira ka fo ko yoro so gardi ka ma kelen kon beno no yere gardi ko ale kon jogina ale kon jogina wiyale takata na ikene aso kon na wala sabi sika efuraka to kamina aywa akilna jigina ba ira ka fo ko septembre kalo temeni samba fla ale ni mugan fla kon la ni kankelen koni attaquer da chamber fatigu kon aywa alibi la kana baliya okun kon la ama kunya fi Burkina kan Burkina ayra la ka fo ko Mali koni de medo uluye wala sa obiseka uka mamunu be no nulukunu anebera bambakatu fe wala sa ulubeseka se to komina kana ofeno aywa kibara munu sira mo kunya la ulayra la ka fo ko jumado mi kun janvier kalo kile mukan ko Mali finitugu ye demedo do Burkina finitugu ye wala sa muso munu kumbe no nulukun anebera chamber fatigu fe uluga sega segana ugaso aywa akilina jigina amba ida la ka fo ko emi kun janvier kalo kile tan ani fly kata bla tan ani sabala Burkina dugu do la no to ko arabinda ko muso do ko kuntara logonyini yoro la kungo kono nu ulu kunu bita ma bi woro ale ni ko konna ani denra ni nani kon bonyo ko aywa ulu konu kun anevera che marfatugu konu fe aywa ore okumna mi Burkina finitugu ulu konu kun yiga nyini nu kon damine fogata sekasekalu bla ni makofole nu konu kun yoro mi aywa sekasekalu ayra ka foko ni makofole nu konu be Burkina ale ni Niger koni flanchela ko wa ube yoro na yoro rezo ko ere kon manogo no ye ne ka juru sere wa ka ayro ere ta khalifa na manogo nga ali bi sekasekalu konu fe Burkina bo konu wulna ku jo wa finitugu ka wala sa ube sekani makofole nu na se ngana uka so tukamina ore okumna ko mi ye Mali finitugu ye ko ulu koni edemedo uye sabula ko Mali ale ni Burkina ni nyokoche minando we Mali finitugu bolo ye no o minanu koni barikalen do kosobere o minanu koni sabula ore kala sababu ka demedo Burkina finitugu ye wala sa wiseka ani muso nunu mine bambakatu la to ko mina ku se ngana udaga yoro la aywa mi koni ni makofole nulu koni kumbe bambakatu bolo
ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni seginna ka na nka min ye banbagatu kɔni ka ko ye an ma kibaruya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ o la sabula maa min bɔra ka ni kumakan ninnu fɔ o ye Burukina minisiri min sigilen bɛ communication kunna n'o y'a kuma lasera ye ale ka kuma yɛrɛ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ la olu yɛrɛ dabali banna sabula ko kɛrɛnkɛrɛnnenya nanzaraw ka kunnafoni yɔrɔw ye nin ko in yɛrɛ cari k'a sɔrɔ olu yɛrɛ t'a kalama ko o ye kumakan dɔ fɔ kuma ninnu kɔnɔna la ko o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ ye ko olu bɔra k'a yira k'a fɔ ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ko olu yɛrɛ kɔni sigalen don nin ko in na sabula olu ma se k'a faamuya cogo si la min ye nanzaraw kɔni ka kunnafoni yɔrɔ ye olu bɛ se ka bɔ nin ko ninnu kalama cogo min k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma bɔ a kalama sabula nin yɔrɔ in yɛrɛ ko a nɛgɛjuru sira ko ma nɔgɔn wa fana a yɛrɛ tagali yɛrɛ ma nɔgɔn olu kɔni bɛ ɲininkali la a ko la sa nka ni min bɔra la an n'o dɔ tulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa kibaruya laban o de y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ camp 1 n'o ye gendarmerie maaw kɔni ka kaso ye ko maa 5 kɔni bolila ka bɔ yen kaso la ayiwa kunnafoni min sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kari don ni o tun ye janvier kalo tile 22 ye a yira k'a fɔ ko cɛ maa 5 kɔni bolila ka bɔ camp 1 kaso kɔni na o maa 5 la maa 2 kɔni b'a la ko olu bɔlen don siga kelen don olu la k'a yira k'a fɔ ko olu ye wari falenna minnu bɛ yen nɔ n'u tun bɛ aéroport la n'u olu sara ko olu nɔ bɔ olu ka fagali la ayiwa olu yɛrɛ kɔni tun bɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu de kama nka ko u bolila ko u ni maa 3 wɛrɛ kɔni bolila ayiwa ko ni maa 5 ninnu kɔni bolilen ko a maa fanba bɛɛ kɔni ye finitigi ye finitigi minnu don minnu bɛ tiɲɛni wale kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma an ka jamana kɔnɔ wa ko u kɔni sigilen tun bɛ ko k'u ka kiiritigɛ kɔni kɔnɔ ani hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ u ka ko la ayiwa ko nin kɔni kɛra ko ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ dabali banna wa bɛɛ lajɛlen sirannen don sabula cɛ marifatigiw de don finitigiw de don u bɛ se ko caman na n'a fɔra ko olu kɔni bolila wa u siga kelen dɔw la k'a yira k'a fɔ u nɔ bɛ maa dɔw kɔni ka fagali la ko ye ko min kan ka maa kɔni nasiran o de kun na k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ ni i bɔra nin maa kofɔlen ninnu kɔni kibaruyaw kalama sabula an bɛn'u jaw kɔni bila an ka nin kumakan ninnu kɔnɔna la ko n'i bɔra u kɔni kalama i k'i boli ka se finitigiw ma wa i kana na ko kɛ ko min bɛ se ka siga don u dusukun na walasa u bɛ se ka boli cogoya min na wa n'i y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ i jilaja i ka se finitigi dɔw ma k'u kofɔ sabula maa minnu don u ka tiɲɛli barika ka bon kosɛbɛ ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni kira ko kulomajɔ la aw k'an bɛn an